Aw kulobe wa FM de mangala ni wati na kabo Malila Bamako ame Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. Lamɛjɛkulu cɛ ni muso denmisɛnnin ani maabakɔrɔ farikolo kanubaw assalamu alaikum aw bisimila radio Maliba Bunakunka Maliba FM 99.5 Maliba Sport ni y'a cokole ka bɛn ni bisibirido ye an bɛ duwakun laban na hakila mais kalo tile 27 san 2023 nɛgɛ kɛrɛfɛjuru Ablaye Kone Bɛnkɛ bilo kumaso kɔnɔ Bakari Lasne Dume Abu Tasuma Laji Adama Kone Dayiko ka fara ne kan ne tɔgɔ ye Baba Njame Sisuma aw ka bakurubaw filɛ nin ye. Bal Basket Africa League Tlo Kunchera Stade Malien bolo kunu ni jɔyɔrɔ sabanan ye le Stade Malien sur le podium. Le monde du football où il est hommage rendu Sadia Cissé ye kunu Sadia Cissé tarabla ka solabana akera jamako danye alaka Sadia Darosma. Ligue 1 Orange du Mali ngana menengana ka kene tle mugana abi dashi binisini bi shoku sababe akana fo mako grand directeur ba obulo korobi. Aywa ni ala ye tandi ama amba andado minye bisi na plateforme mimbe fédération ni espagnol ka jate doche akobe chugamina ani ache kangara point focal Modibo Sissoko ana ye nyon zoro amba a morceau choisi do di awma ambe kuna fonu yoro ko kan dafa anga tableau amba fongo go c'est parti. Soltó para la Bessi para Messi enganchó como le gusta, él probó con zurda. Et oui, il y a des Maliba FMI au kumana Maliba Sport ni ya chokole. Laji Adama Kone i dafalen do ini sɔgɔma. Oui, Baba Sissouma dafalen bi alhamdulillah mais ala tanu. Le propriétaire des dossiers cachés. Ah bon? Abibolo. Ayo bien. Bakari Lasne Dumia Abu Tasuma c'est comment? Alaka Baba, ça va alhamdulillah. Cocaïne. OK. On peut commencer non? On peut aller. Alors, on va damner ni kabako komi nabe geleya kani ako damner na Ligue de Ségou contre Ligue de Ségou. D'accord. Ako binye nga snogo sawo. Alaka snogo. Abiko minye ni Ségou ballontan nyeta bola. Voilà. Ay Mali ballontan a reprisé à ben million zoro. Là ya dama kono ka problème ni faut-il là. Ligue de Ségou, Ligue de football de Ségou. Nyamaye Al Mustafa Maïgaye. No rotola. Benkele doka ka songe oma. Ali do ma so oma. Ayi. Mo be sonendo. Ligue de Ségou rebey o page Facebook yi. Nga o sigila mena depuis Al Mustafa ma fangata. Nga o de be alibi. Burujali.com de do. Abu ka ke ka tien. Abu amabene. O kuma na Musab de Kosako asera dana. Ay sabali cɛman cɛ bolo dɛ. Adi ma ko sala. La ila mamadra. Cɛman cɛ bolo dɛ ko. Adi ma ko sala. Non. Musafu wulila ka kangaranw kɛ. Plainte donna ko la. Kosɛbɛ. Maa min ye page yɛrɛ sigi. A tɔgɔ ko Gilles Dubois Dambélé. Gilles Dubois Dambélé. Voilà. A ye office du Niger kɛ Musafa yɛrɛ ka maa don. Wa ligue kɔrɔ secrétaire général adjoint kun don. A formé don infographie la kosɛbɛ a bɛ informatique dɔn. Kosɛbɛ. Nka o page in de Ligue de Ségou in de Burujali cayalen don a kɔnɔ. N'i y'a ye i miiri bɛ taa Ligue de Ségou min bɛ yen i b'a fɔ olu ka ayiwa kɛlɛkɛminɛ don. Musafa ko k'a sera dan na. Ayiwa. O de sera BIJ la. Brigade d'investigation judiciaire. A ma ɲɛ kumaw yɛrɛ kɔfɛ a yirala k'a fɔ ayiwa nin ko in Jules ma ko e de ye nin créé ko awɔ. Ko mais sɛbɛnninw bɛ k'a kɔnɔ bɔ o t'ale ka koba ye mɔgɔw de b'a kɛ donc. Ok. Ko jɔn ye Ségou Ligue président ye. Ko fédération min ye a fɛ ko bɛ jɔn dɔn président ye. A yɛrɛ ko Musaf. Ko mun de la aw tɛ o to yen ko non ko olu bolo ko président tɛ. Ko aw ye jɔn ye. Aw jɔn. Donc ko a ma ɲɛ min kɛ u ye Jules u y'a don bɛrɛ la o yɔrɔ bɛɛ. Garde à vue. Wallahi u ye dutigi datugu.
nti yele maka kulanga nim ko manye keko atise ka banga fo Deko fo souffre aywa deli nu fengera lablala aywa aye excuse de présenter yafa deli hakla yafa imbe awbolo sabu segu ligit la ka communiquer kaka yafa ina phrase fladron do akomanja abu tasma kalanye ouais aya kemi seku page Facebook kroka abu ko de kawo voilà la cellule de communication de la page et du profil Facebook Ligue de Ségou présente ses excuses à monsieur Al-Mustafa Maïga et à toute personne lésée par des articles offensantes et contraignantes ayant fait l'objet de publication sur les différents canaux. Voilà, ok, d'accord. Moi, bébé, ko yafa bi deli Mustafa minye Ségou Ligue président. Katla ka nyini mauma ni article minum blala fenga na yu toro. Ambebola. Ah oui. Balontan kanuba bebola. Bo yafa de lambe fe. Anya fara. Donc yafa deli kono ka donc a focus Mustafa Ségou Ligue président. Donc domina kuma be damine domina. Min fora ni min foro ko fe kelonte. Donc laban akera kele abana. Ok. Donc a famiara. Maintenant donc ni ma wera min ko ni tari fasa fli alsa. Ko Mustafa Maïga deli d'accord. Ako wera na ki. Mais mi fo en journal joué. Angangolo ji parti ko de wulile ni de. Puisque be fenchama fo fente boala parce que mo ma plentike. Oh na utara ko nyame en journal jou. Aywa ni ko ba nyey de ko sebe ki mine dron ki do berala alaka kisi o yere de ma amina saya to yere alaka kisi ama ok na kera fana jema wulinga alaka kisi ama Ségou Ligue communiqué de presse goni mambo excusing ko fe abu tasma ango fana kala aywa kajandoni abakumbo baba communiqué de presse relatif à la plainte contre Jules Djoubassi Dambélé. Le bureau de la Ligue régionale de football de Ségou a saisi lundi dernier monsieur le procureur de la République près le tribunal de la commune 4 pour usurpation d'identité numérique. Entre parenthèses, article 58 de la loi sur la cybercriminalité. Ok, ko Ségou Ligue est plainte que procureur général fa fait kanyeshi minye aywa district communicati tribunal là pour ka usurpation d'identité c'est-à-dire ne minye ka nga fem boshina ou bien ka nga fen takata barakeno voilà asama keninga je contre le sieur Jules Djoubassi Dambélé ex-secrétaire général adjoint du bureau sortant et administrateur web de la page Ligue de Ségou. Voilà, entendu le jeudi 25 mai 2023 par la brigade d'investigation judiciaire, en parenthèse, BIJ, il a été gardé à vue. Voilà. Ok. Donc, la mêlée à Adoberela. Voilà. Communiquer de côté. Des interventions du monde du football et de la presse qui ont démarché la Ligue régionale de football de Ségou. Il nous a paru que celui qui fut suspendu pendant 6 mois par la commission indépendante de la discipline de la FEMAFOOT pour insubordination, entre parenthèses, de juillet 2022 à janvier 2023, supprime une page qui vilipende, calomnie et injure les acteurs sportifs de tous bords, y compris son propre camp, et, in fine, présente ses excuses à tous ceci. Ok, quand je l'excuse présentée parce que, aïwa, quand je l'ai de la suspense, Fédération Commission indépendante de fait, Kaloworo, aïwa, ko a donné Berla, ko yafa deli ko fait quoi page est supprimée d'accord. Bana. La Ligue régionale de football de Ségou est dans un processus de redressement de notre football, englué 13 ans dans des bravades contre les fêtières et une gestion de procuration. Un football qui retrouve ses marques et qui permet à Ségou de revenir de loin et de retrouver la place qui lui sied dans le gotha de la discipline. Voilà, ko Ségou football bel la on a d'accord. Fait on fait que ka abalika progresser aba bekele. Voilà ça Ségou ko fara nyonga. Ballon tanga taranye. Voilà, fait communiquer qu'on be dans no bagage. OK, afamira. D'accord. Aywa ni fleni ni ngoni la delikay ambema. Ko sebege. Puisque Ligue de Ségou page kembe d'accord ba ko jamado de farla be nyonga. Minum be sebeni ka économie balontan yɛrɛ kana ɲɛ suma fiyewu o da ko depuis nin ko kɛra a bɛ y'i kɛ sew non i ti sɔrɔ ka bɛn ni ma a lien taara
i welela bɔgɔ jeni ka i donna bɛrɛ la. I ye ko sɔrɔ. Cɛya ti mɔgɔ ni fanga jɛnɛ m'o fɔ an bɛɛ. Ala ka bɛɛ kisi. An k'an ka baara kɛ a kɛcogo la. Ko dɔw bɛ yen an kana dan sago. N'an ye dan sago dan b'a yɛrɛ sago. Ayiwa nin kun ye nin kunnafoni ye juste mise en bouche. An bɛna tâche bila kɛ sisan ka taa Sadia Cissé ma. Wala Bakɔrɔba n'a fatura alamisa tɛmɛnen janaja kɛra kunun. Maliba Sport. Daiko Abu Tasuma Sadia Cissé Bakɔrɔba n'an dayana alamisa tɛmɛnen dɔgɔkun tɛmɛnen a janaja kɛra kunu juma Bamako yan a kɛra koba ye a bɛɛ kɛra ɲɛna Daiko dakuruɲɛ damada an ka kumakanw di ten. Oui Baba Sisuma an tɛna kuma janya fɛn min ye Sadia Cissé ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Bakɔrɔba n'ale ye 57 sélections avec les Aigles de Mali Baba a y'o de kɛ c'est une légende donc ale kɔni daɲana alamisa jan tɛmɛnen n'o bɛra mai kalo tile 18 ma Fransikaw fɛ yen Baba nka alhamdulillah fɛn min ye Sadia a su kɔni a kɔri nana fɛn min ye arabadow ka dugu jɛ jeudi la donc 1h du matin wagati Baba Sisuma donc sudon o kɛra kunu juma fɛ nka yan'o cɛ 11h30 wagati fɛn min ye ballontan kanubagaw Sadia somɔgɔw Baba an bɛ se k'a fɔ pratiquement Mali couche bɛɛ ani discipline fɛn fɛn bɛ sport kɔnɔ Baba nin bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ commune 3 terrain na kunu donc Baba walasa ka taa fɛn min ye a ka cérémonie les cérémonies funèbres ka t'olu kɛ Baba o senfɛ fɛn min ye somɔgɔw tɔgɔ la fɛn min ye Mamadou Kaloga le journaliste sportif ale kɔni nana bataki kala donc o tɛmɛlen kɔfɛ fɛn min ye ministre des sports fo ka taa se fédération malienne de football au premier vice-président Kasum Kulubali Yambox ka taa se Tijani Ɲambele ma donc ninnu bɛɛ lajɛlen joliba président ye ninnu bɛɛ lajɛlen nana ka na fɛnw kɛ ka témoignages kɛ témoignages caman fana kɛra kɛrɛfɛ donc Baba Sisuma o senfɛ sa fɛn min ye Sadia a su taara anciens joueurs fɛ minnu tun bɛ kɛnɛ kan Baba Sisuma ka taa Dravela misiriba la jumaseli senfɛ jumaseli bannen seli kɛra a su kan ye ka sɔrɔ ka taa bila a ka dale yɔrɔ laban na n'o ye Amdalayi Kaburudo ye donc Baba Sisuma jama ka segin ka na sarakati labanw bɔ fɛn min ye Sadia Cissé ye sudonya in tile journée ko kɔnɔ Baba Sisuma. An bɛ dugawu kɛ Ala ka Sadia dayɔrɔ suma kumakan dɔw sɔrɔla Daiko fɛ a kɛnɛ kan Abu Tasuma an ka taa n'o tigiw ye teliya la. Ouais, a fɔlɔ ancien joueur dɔ la o tɔgɔ ye Cheikh Fantamadi Jara. N'u ko a ma ko Gobert an ka kuma. Ne nana Sadia sɔrɔ Joliba la en 69 ne nana 69 je l'ai trouvé ici mais les gens m'ont parlé de ça o kɛra n yɛrɛ ka yɛlɛmali condition dɔw ye on m'a dit que Sadia c'est des gens très sérieux voilà o bɛɛ de kɛra sababu ye ni nana Joliba la an ye ballon ta ɲɔgɔn fɛ fo 82-3 an ma tigɛ ɲɔgɔn na an ma bila ɲɔgɔn na wa a y'an bɛɛ fila dɔgɔnin de voilà. ayiwa Sadia kɔni taara nin ye Gobert ka témoignage teliman dɔ ye. oui Baba ayiwa yani Gobert ka nin kuma daminɛ an ye minute dama damani kɛ parce que a o bɛra Sadia yɛrɛ kɔri bɛ ka ta ka bila bɔrɔgu kɔnɔ ka bɔ ka bila fɛn min kɔrɔbiyari kɔnɔ pour que ka taga n'a ye misiri la donc c'est des moments très forts très pathétique a wagati an y'a pratiquement a tun bɛ kasi de la minute dama damani kɛ k'a fɛn pour k'a consoler pour que a bɛ se ka kuma. Cheikh Fantamadi Jara Gobert kɔfɛ a tila Daiko sera maa wɛrɛ ma Abu Tasuma. A sera min ye Cheikh Fantamadi wɛrɛ ma o tɔgɔ ye Cheikh Fantamadi Diallo. ok Cheikh Fantamadi Diallo Cheikh Diallo. Sari n'i ko k'i bɛ kuma Sadia kan i tɛ ka ɲuman f'a kan ka ban parce que mɔgɔ ɲɛnɛman de don an ye ɲɔgɔn dɔn balontan de la ne fitinin de bɔra Mopti ka na yan nɔ balontan na Bamako yan donc n tun bɛ stade malien de la Sadia tun bɛ Joliba de la a waati la ne nana stade malien na ka n'a sɔrɔ denmisɛnninw dɔrɔn de bɛ stade malien na an camanba tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ équipe nationale la stade denmisɛnninw de tun ka ca Joliba joueurs ni Real joueurs c'était des joueurs confirmés niveau joueurs confirmés o joueurs kɔrɔmanw de don denmisɛnninw tun tɛ tugun u sera maturité ma mais à l'époque n'i y'a jateminɛ olu
minnu ye dɔ kɛ balontan na n'u kun b'u ka maturité la an denmisɛnnin minnu bɛ stade la u ye min k'an ye a tɛ se ka fɔ ka ban parce que u ye moyen bɛɛ kɛ pour que k'an dɛmɛ de an ye denmisɛnnin de an donna balontan na an y'a sɔrɔ olu b'a la espérance b'u la donc ladilikan caman bɛ yen min b'a to denmisɛnnin bɛ se ka progresser u kun b'o dɔrɔn de kɛ u kun tɛ club ko lajɛ u tɛ fɛngɛ lajɛ n'u ko u a mɔgɔkɔrɔba ninnu bɛɛ de don dɔn sajaba la. Nin ye Cheikh Fanamadi Diallo kumakan ye an b'a kuncɛ ni Modibo Kulibali kosɛbɛ Joliba secrétaire général Dayiko sera fana ma Modibo Kulibali. An bɛ se ka min fɔ an b'a fɔ n ko Sadia ye monument de monument min don en fait Mali dɔrɔn tɛ Afrique dɔrɔn tɛ mais diɲɛ bɛɛ kɔnɔ Sadia Cissé ye monument de et kuma minnu fɔra bi kɛnɛ kan je pense que o ye belebeleba ye pour que ka Sadia Cissé ka envergure yira mais Sadia Cissé ka banni ka kan ka kɛ misali de y'an bolo misali min b'a to a ye sira min dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ka tɛmɛ o fɛ o sira ye mun ye il a toujours été humble i yɛrɛ y'a ye u y'a ka carrière fɔ k'a ba i ma carton rouge ko mais a y'a ka partenaire bonya k'a ka adversaire bonya k'a teriw bonya k'a dɔgɔw bonya k'a kɔrɔw bonya a y'a ka vie bɛɛ kɛ bɛn ani karama ɲinini de la donc moi je pense qu'o ye sira de dayɛlɛlen y'an ye bɛɛ lajɛlen kan ka tɛmɛ sira min fɛ o sira oui Modibo kuma ɲɛna an bɛɛ bi jɛ ka duwawu kɛ oui Dayiko ala ka sajɔ amina mais juste baba ka fara kan dɔrɔn Sadia Cissé a kɔni danyara ka furumuso kelen to a kɔ ani den 4 cɛman 2 musoman 2 ani mɔdenw baba Sisuma ala k'u dayɔrɔ ala ka sijan di a kɔ ma Sadia fɔra si min kɔ ala k'o d'olu ma. Ok Maliba FM Maliba Sport Maliba Sport Dayiko Abou Tasma, on va aller très vite au pas de course. C'est chaud parce que à 11h40, c'est l'heure M3. Téléphone Android Beika dit Moroma. Fou. Ibi Djabi de Kedron Yingala. Ok. Ligue 1 Orange du Mali, Mougana Abou Tasma, Bini Sinido. Odo Baba, Bisibrisa, famille Sony 6 à 16h15. Koulikroka fait nos stade Jara Achila, Aïsral de Bomako, Alen Afé, Olubenoron sur Baba. Ouais. Match il y a match maintenant Bamako non complexe sportif Kadiali Diawara qu'on a la noire terrain du Grand Parala 16h15 Sobe Allen Black Star Benyoron soro hay Beni Bermadido nous be chamanje mo wi odo là le ventre monde du classement voilà Buguni Doulatan Flabolo Dalen do MB 16h15 Star Moussa Diakte Itia qu'on a la IS Buguni Alebe Joliba AC Bismillah ouais il y a match de no bana no kuchera sa 18h15 wati is face Alen El Seba Benyoron soro o fana o kangara ne ok an b'a kuncɛ sini ni ala sɔnna ni nulatan naani wɛrɛ nka o naani bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ 16h15 o bɛ kɛ Kulikoro Stade Jara Acha 16h15 Yele Olympique 11 créateurs de Nyarela o 16h15 kelen Bugunikaw fɛ no Stade Moussa Diakite Itia kɔnɔna la AS Police ale bɛ AS Bakari Diande Barawuli bisimila fɛn bɛ Kitakaw fɛ no Stade Lamine Konate kɔnɔna la 16h15 ISC Kita Stade Malien de Bamako Bamako a un complexe sportif Kadiali Diawara qu'on a la noire dans le terrain 16h15 Binga FC Asco. D'accord, oui papa Maliba FM comment balontan fila dɔrɔn de bɛ kɛ Bamako kelen bɛ yen bi kelen bɛ yen sini walasa maliyɛnw minnu bɛ Mali kɔnɔ a kɔ kan bɛɛ bɛ se k'a dɔn ko ko bɛ yen Maliba FM bɛ fɛ ka don jigiyaw kɔrɔ a b'o kɔrɔ bi ma balontanw bɔ Bamakɔ dɛ i ja fila yɛrɛ bɛna k'i fɛ yan wa papa an bɛ min d'a kan dɔrɔn mɔgɔw k'o jigi d'a kan k'a fɔ championnat ni Ala sɔnna a ma a bɛ tan ka ban parce que programme min tagatɔ filɛ nin programme nin bɛ baara ban parce que yɛlɛma bɛ se ka don a la dɛ ala deli t'o ye nin bɛ baara ban ka bɛn
jouer kononama. Deko. Voilà. Et le championnat banni de Kolali. Mo de ben alisa. Mais ça y est Deko. Voilà. Ato moro ato ça. Ato wulu kakashi doroka. Ni ala sona championnat abitanga ba o de la nyine. Do détail da kana nye kan sabulu. Oui. On est comment do yere réseau ka. Comme on a tombé sur ta jouer réel terrain pour terminer ma homologué saison d'amener. Et massa. Femme ta bannière là. Oui. Ah là là là. Baba na sɔrɔ la bi ko stade Modibo Keita dayɛlɛlen don a cogo la. Mamadu Konate dayɛlɛlen don a cogo la i bɛ se k'o fɔ. Maa o maa bɛ ballontan ɲɛtaa fɛ bi. Bɛɛ kan ka dɔn k'a fɔ terrain de bɛ ɲini cogoya bɛɛ la. Baba Cameroun ballontan an bɛ se ka an n'an ta da bi. An ma Cameroun championnat tantɔ ye bɔgɔ bilenman kan. O kɛra. Voilà i ka commune 4 terrain municipal min filɛ nin ye ka ballon ta k'a ka ɲi na championnat première division. O kɛra. O tɛ Cameroun mais Cameroun ta exemple a bɛ kɛ Afrique yɔrɔ caman hali bi. Ko n ko maliyɛn bɛ ban yɛrɛ la. AS Real terrain tribune b'i bolo gazon b'a kan. Aw bɛ mun ɲini tuguni. Et puis c'est un club qu'il faut saluer Baba Sissouma. Et puis Fédération malienne de football jigiya la terrain ko la AS Real y'a fa fo ka se bi. Deko ne tɛ nin si yɛrɛ ma sa. Tɔnw minnu bɛ jouer olu ma mankan kɛ mais dɔw de bɛ kɛrɛfɛ aw kɛrɛ bɛ tigɛ fu n y'o de fɔ ye quelqu'un va mourir cadeau walayi aw ti kurun kunna aw ta a fan dɔ in fɛ ko mun na tɔnw bɛ jouer aw dun tɛ jouer u bɛ jouer bi u bɛ jouer sini n'a ka d'a ye taa bi n'aw ma taa a ye Maliba FM ta a b'a kumakan mɛn a kan Abu an ka taa Ligue 2 de Bamako la hakili o tile 14 na ubiyɛn kosɛbɛ Baba ouais o fana bɛ daminɛ bi ka kuncɛ sini dimanche. Ok an ka taa télé bi sibiri ntolantan na 16h30 fɛn min ye Jelibugu ntolantan terrain kan Sef Badiane ni ASP ba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o 16h30 kelen terrain stade malien kɔnɔna la programme la stade COB on t'a terrain kelen min do finalement terrain stade COB maintenant 16h30 quand même FC Alay ale ni Africa Foot bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bi ntolantan fila ye maintenant dimanche min ye 14e journée ntolantan tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ min ye Jelibugu ntolantan terrain sanfɛ 16h30 AGSK ni FC Simani bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye o 16h30 kelen COB terrain na sa AS Guéréo du Mandé ale ni Asom bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 16h30 stade malien terrain na Derby ale ni FC Jara bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hali bi sini ntolantan na Joliba terrain na 16h30 FC Lakika ale ni FC Gausu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye Asco terrain na Kurufina 16h30 Azi FC ale ni FC Krafu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye terrain ASB kan Garanti Bukaw fɛ yen nɔ 16h30 waati CSB ale ni Soleil d'Afrique bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ k'a yira k'a fɔ nin 14e journée la Ligue de Bamako ka 2e division kɔnɔna la Cosmos FC ale ni FC Danaya olu exemple telen do Baba. D'accord Deko an bɛna ci teliman fila don ɲɔgɔn na sisan an bɛ taa Côte d'Ivoire Ahmed bɛna kunnafoni dɔ d'a ma nka a bɛ bɛɛ de concerné hali n'ale b'a sigi Ivoirien kunna kafu ye kunnafoni dɔw di Deko dirigeant sunɔgɔ bɛna tigɛ u la dɛ ayiwa Ahmed Deko bɛ k'i lamɛn a fɔ an ye. Laji Adama Kone décision min ni CAF y'a ta k'a fɔ ko a bɛna licence di jeunes locaux ninnu ma min ni o bɛ championnat daminɛ sisan o décision ni a bɛ ko caman de bila fédération ninnu la ani club caman la Côte d'Ivoire kɔni équipe caman terrain t'o kun siège t'o kun o ta o tɛ jouer sara ni décision ni a bɛ ko ba le wuli ka di dirigeant ninnu ma sisan dɔ b'a fɔ ko ni o ye min kɛ a ka ɲi parce que a bɛna kɛ équipe de bɛna kɛ professionnel ye et puis o bɛna sponsor sɔrɔ mais ka application ka ɲi sisan ale kɔni équipe caman bɛna se ka compétition daminɛ parce que min ni CAF y'a ɲininkali kɛ caman football féminin t'o kun siège t'o kun o bɛna kɛ di ne dɔrɔn de b'o tɔgɔ joueur ninnu ale kɔni o diyara o ye parce que o k'a lɔn ko ni équipe ni ka o ta o bɛna o sara min ni CAF k'a fɔ ale don n'o ma kɛ sanction bɛ na sisan Cisco ɲininkali min na kɛ jɔn de bɛna championnat daminɛ Africa Sport ani ASEC o kɔni décision ni o t'o tɔgɔ caman mais a tɔw kɔni o b'o tɔgɔ kuma caman bɛ kɛ o la CAF ta décision ni a bɛna tasuma bɔn dirigeant ninnu kan ani fédération ninnu kan tiɲɛ tɛ wa Laji Adama Kone ne kɔni n kumala depuis le soleil tonitruant du sable fin de Grand Bassam pour Madiba Sport. Merci tonton Ahmed Deko. Tonton Ahmed ye kuma mɛn a ye nin faamuya a faamuyara kosɛbɛ n bɛ fɛ maliyɛnw ka fɛn dɔ dɔn an ka football professionnel b'an ka dugu la
on est un football professionnel fait flat ça fait 2 imagine ni comme nato flé football professionnel là-bas al Côte d'Ivoire championnat ko c'est professionnel voilà mais déjà professionnel ou de pays il a bien déjà ligue de professionnel ko ni pays on be comme mais le football professionnel là aywa bébé ni yere ñina ko la voilà parce que à condition gacha voilà condition gacha de dayko faut football féminin ka kifi siège ka kay dayko terrain ñuma o ka kife abina sero do ma faut terrain homologué len ka kife dayko amina championnat se ka tammi championnat national D2 buna do bala jamana ko sebe voilà là debo là oui football amateur championnat national D2 oui baba sisma oui teliala alors on retourne sur le plateau d'accord et qu'on a fait dans le football professionnel non baba on mena famille boisson 3x mro boisson kéré dans la partenaire AT borade amu AT T3X d'accord on ñogom baba iba fe ga mi bia nik d'accord na kon bora ni fikula ibina danye ko de afleni aywa baba unye laydu tayi voilà donc baba T3X en lancement ba yɛrɛ bɛna kɛ sibiri nata ne kana sɔnna bi kuɲɔgɔn le 3 juin ok i kunkolo ka ɲi samedi 3 juin escale gourmand la o ye Bamako capitale ye kosɛbɛ voilà AC 2000 kɔnɔ yan fɛn min ye a ko in parrain sa o ye Umar Dafe cɛ bɔ denmisɛnnin tɛgɛ koko ɲuman donc fɛn min ye a ambassadrice o ye Bigini Bagaga ye ambassadeur o kɔnɔ o ye jɔn ye baba sisuma o tɛ kɛ Bigini cɛ ye sa ou bien Palmer o don i ma fili fiyewu voilà donc bɛɛ lajɛlen welelen don sibiri fɛn min ye le 3 juin escale gourmand na baba a ka taa kɛ bɛɛ ɲɛna voilà d'accord ni bɛ se ko la te yen ka min bi ka bɛn grand direct ma non a ma lancé dɛ baba a ma lancé a tɛ min a bɔra ne ni da fɛrɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a tun bɛ ka te min a bɛ k'a fɔ n ye k'a ka di appel vidéo kun don wa d'accord an ka ɲɔgɔn bonya ɲɔgɔn bonya de ka ɲi dɛ awɔ n y'a mɛn an ka ɲɔgɔn bonya koyi n y'a mɛn T3X a bɔra donc an b'a min k'an ko a la de kosɛbɛ an n'o bɛ kɛ cogo di ayiwa baba o kɛrɛfɛ sa vraiment fɛn min ye tournoi fitini an tun y'a kunnafoniw de yan a final ba baba o ye sini tournoi fitini foot voilà Chorno Diallo AS Bakarijan secrétaire général n'ale y'a parrain baba an tun y'a kunnafoni ɲɛbila dɔw di yan voilà donc a final ba kɔni ye sini ye ni ala ma baasi kɛ fɛn min ye terrain Olympe Africa kan donc fɛn min ye CFBA donc ale ni CSD baba olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ final ba kɔni kɛnɛ kan denmisɛnnin minnu girinya tɛ tɛmɛ kilo 40 kan donc olu de kɔni bɛ an dola tan donc maa 8 de bɛ kɛ terrain kan donc an b'a fɔ ala ka final ɲuman jira an na sini ala ye anw fitinin minnu kɛ kolo kumabaw ye k'an girinya an garisɛgɛ bɛ dɔgɔya ségrégation ye an garisɛgɛ bɛ dɔgɔya voilà k'a sɔrɔ an ye denmisɛnnin oui baba souvent c'est pas facile non je comprends ka taa licence voilà papier sɔrɔ denmisɛnninw na a wagati i bɛ se k'u identifier ni min o de y'a to poids ko in bɛ na ok c'est bon ok Abou Tassouma ala ka baba ayiwa an tɛ sanfɛ celu lajɛ stade malien ye mɔnɛ bɔ an na kunun dɛ o kɛra baba bal kɛnɛ kan a kɛra ten le stade malien sur le podium ouais médaille de bronze bɛ don a kana baba o yɛrɛ bila a kana kaban sabula kunu jɔyɔrɔ sabanan ɲini na stade malien a ye se sɔrɔ mais Petro de Luanda ka bɔ angolakaw fɛ yen nɔ stade malien ka 73 mais Petro ale ka 65 voilà 8 points d'écart voilà stade malien ale kɔni bɛ Petro de Luanda cɛ ci n'o ye donc ka kɛ min ye jɔyɔrɔ sabanan ye ka kɛ mun k'a cɛ ka cɛ ci ok ka kɛ jɔyɔrɔ sabanan ka yɛlɛ min ye podium sanfɛ baba an b'a fɔ ko vraiment stade malien ka nin campagne a diyara première participation à une compétition n'o ye palier et vraiment sur le podium an bɛ se k'a fɔ ko bravo et félicitations au stade malien de Bamako ka daminɛ sanfɛ fɔ duguma a kɛra jɛ ka baara ye baba Sisuma ok voilà c'est un résultat vraiment a ka fo kosɛbɛ absolument c'est une performance oui baba Sisuma fɛn dɔw bɛ yen an ka souvent ni résultats nana il faut le dire bibi na baba sincèrement il faut saluer aussi au moins Cheikh Diallo a ka transition wagati Cheikh Fantamadi Diallo baba a fana ye baara dɔ kɛ basket ko la vraiment ne bɛ se k'a fɔ nin bɛɛ bɛ don o fana kɔnɔ parce que baara tɛ fɛn tɛ girin résultat tɛ girin kan ayiwa donc ni min kɛra o ka fɔ vraiment a ka wagati kɔnɔ malgré que a ye baara kɛ gɛlɛya tun bɛ yen dɛ tiɲɛni caman donna stade kun yɛrɛ mais vraiment basket la a ye wasa don a la wagati et je pense que nin résultat in a bɛ dɔɔni ta voilà au niveau confirmé ok Abou Tassouma final ba ye bi ye baba bi sibiri 16h pile
AS Douane ka bɔ Sénégal ale bɛ Al Ahly d'Égypte bisimila. Ok. Voilà. Alors Serge ka 3e place kɔfɛ hakili kumakan b'a bolo. Oui, Stade Malien jalatigi kumana Makan Keita. Wasa bɛ yen. Donc an b'a fɔ alhamdulillah et bɛɛ k'u décider aujourd'hui à un mot état d'esprit ɲuman kun bɛ groupe là donc et puis objectif mana et ka kɛ 3e ye ka médaille dɔ don ka se n'o ye so et c'est le plus important donc Dieu merci an sera k'o kɛ et mais a ma nɔgɔya et i n'a fɔ a yɛrɛ match la cogo min na bon n tɛ b'a la sport fana bɛ taa ɲɛ et on a joué collectif du début jusqu'à la fin et raison pour laquelle an sera ka match sebaya sɔrɔ et Kigali tournoi an bɛ se k'a fɔ a tournoi kun ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que et c'était les meilleurs de combien non à un mot et les 8 meilleures d'équipe d'Afrique au le combien et do binala donc quand c'est faux nanima quand même un Djidja on m'a dit ta finale la mais on s'est gardé au 3e place et vraiment c'est quoi que j'ai roubé c'est quoi qu'encadrement fait nous bien baraque donc on m'a profité à mes supporters pour faire faut watcher sur là même si nous tient on va le comme bien le dos quand il est vraiment wa nafa dɔ fana ye quoi wa yira ka fɔ b'an kɔ donc maga an b'aw kɔ ka b'a daminɛ na koyi wa hali bi an b'aw kɔ on vous soutient Abou Tassouma tulo bila banna le Stade Malien sur le podium extraordinaire nga stade joueur kelen bɛ yen k'a ye ale yɛlɛla de wa kɛlen don ka diɲɛ minɛ nin waati in na Baba a ye diɲɛ lasɔn Aliou Fajala Jara tɔgɔ ka di jamu ka di cɛmancɛ tɔgɔ in fana ka di jamu ɲuman ba l'enfant de Kai Kadeno Baba en tout cas ni tout la temps era no match de classe amabori la sao aminyo yo Kai kali meta foro na exact ni rei ta ro la jesa ayo ko che abu fe ka mo bonyo OK tout la temps na kra MVP a kele kuru mugan duru de soroka don Stade Malien ka kuru bi wolonvla ni sabachela donc vraiment ay rebond tan fla soro donc Aliou Fadjala a confirmé match par match. Rien à dire, c'est l'un des meilleurs basketeurs du continent africain pour le moment. Il était stade ka campagne yera rappelé l'année d'Akourien Fla Boutasmo. Sabou, c'est extraordinaire. Ouais, Baba, Stade Malien ka campagne était spécifiquement, mais Stade Malien est a ka historique ni farafina gun ka basket kɛnɛ ka cɛlakaw fan fɛ yaro bali daminɛ na 2020 y'a 3e édition de mais yano cɛ a tun bɛ wele ko Coupe d'Afrique des clubs champions Stade Malien a ye janjo mun kɛ o kɛnɛ kan a kɛra min ye vice champion ye siɲɛ 2 o kɛnɛ kan Baba en 1971 Stade Malien a taara finaleba kɛnɛ kan o kɛra Centrafricaw fɛ yen nɔ Stade Malien buduna mais 1989 a kɛra vice champion d'Afrique ye tuguni o kɛra Abidjan jamana kan Korowari voilà donc 1981 Stade Malien a yɛlɛnna podium sanfɛ o kɛra Bamako yan nɔ voilà n'a fɔra fo mɔgɔw b'u si ka date de naissance jateminɛ an b'a surunya Abu la Abu wasa an bɛna don a kɔnɔ mais an b'a surunya Abu la voilà donc Baba n y'a fɔ ko 3e Stade Malien kɛra o ye Coupe d'Afrique des clubs champions kɛnɛ kan 81 o kɛra Bamako yan nɔ donc 2023 in kɔnɔna la Bali kɛnɛ kan pour la 3e édition Stade Malien yɛlɛnna podium kan donc rapidement ye Stade Malien ka parcours ye scène africaine kɛnɛ ka basket sira fɛ cɛlakaw fan fɛ propre Abou Tassouma an bɛna kuncɛ ni min ye ayiwa district ballontaw ye nka n bɛ kuma dɔ kɔni fɔ a b'a hakili to a la bi grand direct la le Real en danger à Koulikoro contre Afé le Djoliba en danger à Bougouni contre l'US Bougouni le Stade Malien demain en danger à Kita contre l'US Kita belebele sababu kobe inde kobe o de b'a jaw o cɛ kɛlen don ni yɛrɛ de y'a charme ye o kuma na a y'aw sɔgɔ Maliba FM na an y'o de fɔ an b'aw wasa a tɛ fɔ aw jigi kɔ an b'aw wasa den wasa bulon don ayiwa district ka ko an b'a daminɛ district 4 la oui Baba Susuma an b'a daminɛ district 4 la k'a yira k'a fɔ nin wagati yɛrɛ la à l'instant T fɛn min ye district 4 bureau Baba Susuma olu kɔni bɛ réunion ba la réunion min n'a bɛ kɛ souvent ka fɛn min ye PVO ani kunnafoni minnu bɛ yen ka se k'olu di baaraw bɛ se ka homologuer donc o réunion bɛ senna ni wagati la fɛn min ye communicateur mairie centrale la donc Baba Susuma o sen fɛ sa i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye 6e journée championnat super D3 ale bɛ daminɛ wula in na donc an bɛ dan o ma ko i da i ko an b'o di waati y'a minɛ voilà donc teliyala AS Mandé ale ni AS Lassa olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ terrain Chaba kan fɛn min ye FC Berté ale kɔni bɛ AS Nadia bisimila terrain Berté kan AS Jɔn Saba donc ale ni ASDP bɛ kari ɲɔgɔn na fɛn min ye Bélier terrain kan donc CSO ale ni fɛn min ye AC ODD
olu fana be ɲɔgɔn sɔrɔ nka ko o ndolatan bɔra terrain total la ka bila terrain ACFAR la sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ yen baba donc ASDK donc ale ni CFTA olu fana be ɲɔgɔn sɔrɔ ASDK de be CFTA bisimila terrain AC 2000 kɔnɔ ya donc fɛn min ye OL ale ni Magic Foot olu fana be ɲɔgɔn sɔrɔ Lafiyabugu terrain municipal kan ka kuncɛ ni CB Foot ale ni Nation Foot olu be ɲɔgɔn sɔrɔ terrain municipal kan sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ yen baba Sisuma donc nin dolantan ninnu bɛɛ lajɛlen ye 16h30 Abou an ka kuncɛ ni district 3 sabu l'heure M3 est pratiquement là. Oui baba olu ka 7e journée be daminɛ bi ni dolantan kelen o la sa team BS ale ni AGSS be ɲɔgɔn sɔrɔ o be kɛ min ye terrain basi sanfɛ 16h pile ntɛnɛn programme be continuer plutôt samedi toujours n'o ye bi dolantan ye commune 3 terrain sanfɛ 16h pile Dar Salam ni Ɲomi be ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min Ɲomi terrain ka 16h pile ISSK ale ni AFC be ɲɔgɔn sɔrɔ sini dimanche dolantan na sa fɛn min terrain Ɲomi kan 16h pile Santos ale ni El Farako be ɲɔgɔn sɔrɔ o sini kelen na commune 3 terrain na fɛn min 16h pile ASM ko ale ni Jigiya be ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min terrain basi sanfɛ sa 16h pile Racine ale ni Alo be ɲɔgɔn sɔrɔ ntɛnɛn don baara ninnu be kuncɛ fɛn min commune 3 terrain na 16h pile Massasine AS commune 3 be ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min terrain Ɲomi kan AEM ale ni BBC be ɲɔgɔn sɔrɔ voilà Drissa Koulibaly Raoul ale chargé à la communication a kunnafoni bɛɛ lajɛlen na sama ayiwa dɛ ko bita bi bila yan ayiwa i bɛ téléphone kura fɛ ne ya ayiwa n b'a fɛ nka ɲininkaliw sa n ta ma question mɛn fɔlɔ ayiwa ɲininkali kɔni ni n ka jaabi ta b'a la n ka jaabili kɛ walasa ka fana garisɛgɛ la ayiwa a ko ka nɔgɔ a ka gɛlɛn voici pour vous l'heure M3 moulin moderne du Mali c'est sur Maliba FM. Koduma Teba, M3 ni MG Distribution fait Kadam ne février kalo klitan duru la katabla uti kalo klitan duru samba flani mugani saba M3 ni MG Distribution ka bolo di nyogama kono ukana ka je concours bele bala be awye wow awo ayo gazige chifle ni téléphone Android ou sorolié téléphone Android fukata si M3 ka produit ma kalo woro kono je concours ni mesigi awye Maliba FM ka awka jamka mandi Maliba Sport kono mi meteme nege kanyetan kile katabla kanyetan flala aywa ni oyetie ko gazige dumatigi be jifere badala ando tan gazige chifle anga wasara Maliba FM ka sibiri Maliba Sport jamkan kono kadam ne nege kanyetan kile mana temeni sanga binani katabla atemeni kola ni sanga bidurunduye kaseka anga gazige chifle ni la jalifon sorolie otumana audun kodi ni M3 ni MG Distribution adane do ayiwa limana an b'a fɔ ngo bisimila Maliba FM sanfɛ nin ye jeu concours M3 moulin moderne du Mali Abou Tasuma ligne fila de b'an bolo bi comme d'habitude ka di maaw ma nka tile la bu an bɛ taa ni ɲininkali ye bi ɲininkali ye ɲininkali kelen o don baba Sisuma ɲininkali kelen min don mais a fɛrɛlen don kosɛbɛ ɲininkali filɛ nin ye ko quelles sont les filiales du groupe Keita quelles sont les filiales du groupe Keita ayiwa ko groupe Keita a kɔnɔna fɛnw ye jumɛn ni jumɛn ye voilà groupe Keita mun ni mun b'a kɔnɔ n'o ye baarakɛyɔrɔ hakɛ joli b'a kɔnɔ k'u tɔgɔ di an ma donc an bɛ nɛgɛjuru labila sisan M3 ka kɛnɛ de don oh là là a ka ca o M3 bɛ yen MG Distribution fana kuma voilà ko ka ca donc bref question a y'a faamuya nɛgɛjuru filɛ nin ye 97 07 74 74 Abu dɔ kun bɔra allo n b'a kɔni baasi t'i la ayiwa n terikɛ i tɔgɔ n'i jamu allo Amadou Maba Torokɔrɔbugu Amadou Maba ok i ka nɛgɛjuru sira di joona 97 73 25 13 ok ayiwa Maba i ye ɲininkali faamu kɔni ko groupe Keita kɔnɔna société ko k'olu fɔ an ye ils sont au nombre de 4 au nombre de 4 oui il y a M3 ok o sɛbɛnna a filanan ye GDCM ok GDCM o sɛbɛnna a sabanan ye a complexe agro pastoral et industrie ok o fana sɛbɛnna a sabanan ye
CTDSA. CTDSA, oui. Ok. Donc, on a dit ça, quoi. Merci. Ok. Merci. Au Sebana Kobla. Maliba FM, G concours M3. Voilà. Ah, Kodorebe, allô? Allô? Oui, salam alaikum. Alaikum salam. Aïwa, itorani jamunterge. Le temps Yaya Konare. Hein? Yaya Konare. Yaya Konare. Ah. Aïwa, bismillah. Yaya, il y a des gens qui dama. Kabomi 71. Ah, Kabomi? Kabon Nyarela. Nyarela, ok. 71. 02. 63. 49. Ok. Aïwa, bismillah. Yaya, hakla yen ngali fam. Ko groupe Keita ka filialou. Ok. Moulin moderne du Mali. M3. GDCM. Chouala Trading Transport, CTDSA. Complexe agro-pastoral et industrie, CAISA. Ok. Ni nani ni filialou. Yaya Besebena Kabla, bonne chance. Maliba FM, G concours M3. Ningali Borakabi, quelles sont les filiales du groupe Keita? 97 07 74 74 90 39 34 08. Allô? Allô? Soudouma. Mba. Ibrahim Bokoum. Ibrahim Bokoum. Aïwa, bismillah, Ibrahim Bokoum, Ambilame. Groupe Keita, ko filiali jumɛnw b'a kɔnɔ. Société jumɛnw bɛ groupe Keita kɔnɔ? Allô? Oui. Quelles sont les filiales du groupe Keita? Société minnu b'a kɔnɔ k'olu de tɔgɔ di an ma. Merci, mon ami. 97 07 74 74. Abou Dobéje. Allô? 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 Oui. Et toi, Jamou? Asita Diallo. Ah, Asita Diallo. Nini Kadijatu Diallo voix boile nous de. Abso aka somroy. Atete bugudo. Falaje. Ah, Falaje, ok. Alors, Abou Aïta Nyo. Et quand il y a du sera, Asita? 91. 66. 75. 12. Ok. Asita? Ko groupe Keita ka filiale Jolie. Koutorofo. Woro. MG Distribution. MG Industrie. Ok. MG Transport. M3. Ok. Brigade. MG Group. MG quoi? MG Group. MG Group. Ok. Aïwa, Asita Diallo a bella djele sebena ma fi ngo bonne chance. Maliba FM, l'heure M3. Oui. Ame page Facebook Fanaka Boutasma. Là, je étais à Koka. Aïe. Oh. Aïwa, quelles sont les filiales du groupe Keita? Abou Dofanabiko. Allô? Salam alaikum. Wa alaikum salam ta'ala barakatuhu. Togoni Jamou? Mamadou Koulibaly. Mani Koulibaly. Ah, Mani Koulibaly. Awo. Kabomi? Talkode. Talkode, kan nga durusra? 66. 17. Oui. 11 16. Ok, Mani yinigale kele. Ko groupe Keita ka filiale. Ko juma undedo. Baraka ora juma be mi groupe Keita konna la. Groupe Keita konna na. Ouais. DDCM ba kono. M3 ba kono. Ok. CAI ba kono. Juma? CAI. Awo. CAI. Como va como ter bararo o ba kono. Ok. MG Distribution ba kono. MG Distribution. CDD ba kono. CDD. Awo. Tu dis CDD, hein? CDD. Hein? CTD. Awo. Ok. Donc, woro duru ɲɔgɔnna de don. Ah? E yɛrɛ bolo baarakɛ woro duru de b'a kɔnɔ. Awɔ.
Ok, Abessebena. Merci bien, c'est bien noté. Et bonne chance. Maliba FM, l'air M3, 97 07 74 74. Walima, 90 39 34 08. Quelles sont les filiales du groupe Keita? Ika Djabi Mansoro, téléphone Android Galaxy Samsung A004 ko kurata ka dima falakila. Yiningali Djabi Mandole. Voilà. Allô? Oui, Abou. Allô? Ça va bien? Ça va. Togoni Jamu, Anibe Sigida Jmena. Mohamed Lamine Doumia Baza. Tiens. Ouais. Coupe du monde, Mohamed Lamine Doumia Doa. Ah, ambiance Coupe du monde. Ambiance Coupe du monde. Waouh. Ouais. Mohamed Lamine, quand est-ce que tu seras dit, Jonah? 98. 98 encore. Ok. 20-15. D'accord, c'est bien noté. Ok. Ok. Il y a une nouvelle femme. Il y a femme. Voilà. Filiale Nani Vakono. Nani. M3. Moulin moderne du Mali. Ok. GDCM. Grand distributeur céréalier du Mali. Wow. Ani CAI. Le complexe agro-pastoral et industriel. Ani CTT. Oichola Trading Transport. Ok. Nando. C'est bien noté. Ah, c'est bien noté. Ok. Donc, ça aussi, c'est bien noté. À bonne chance. Abou, comment on revient? Allô? Allô? Oui? Anne-Clé. Bah, Anne-Clé. Togoni Jamu. Awa Diallo. Awa Falaye. Astan Diallo Balma Moussouya. Problème tout là. Allah bébé dukele wono. Aywa, Awa Diallo. Nam. Ika nega juru sradi. 70. 12. Oui. 54 30. 54 30. 54 30. Ok, au Sebera. Awa Diallo est une nouvelle femme. Awa femme. Ok, Ambi Mani Djabou est ça. Nanero. GDCM SA. Ok. M3 SA. M3 SA. Complexe agro-pastoral et industrie. Industriel. Ok. Cola Trading Transport. Ok. Cola, hein? Ikoko Cola. Cola Trading Transport. CTD Cola. Ok. Afamiana. Afamiana. Merci bien. Merci Gafou. Bonne chance. Abou Tasma. Baba. Aywa, sanga toy Fla. Walma kelenitla. C'est ça. On ne sait qu'Allah ma kelenta. Am soroka Djabi Bokabi. Ok. Maliba FM, l'heure M3. On s'achemine vers la fin. 97 07 74 74. Walma 90 39 34 08. Un dernier auditeur et on arrête. Abou Tasma, question régime. Question Kelendo. Quelles sont les filiales du groupe Keita? Ok. Donc, Djabi Chamandira. Kosobe. Abu Bitanya, Wulumali. Akuma Kacha Doni. Ouais. Akuma Kacha. En là-bas, on a M3 Mourouerenan demain Nicola parce que. Aïe. C'est compliqué. Donc. Même à la banque, on connaît ça. Voilà. Magre de Getman, qui donne allez nous. Allô? Oui, allô? Oui, salam alaikum. Salam alaikum. Aïwa, bismillah, terga, Tony Jam. Mohamed Panen. Mohamed Panen. Voilà, Kabwami? Awo Koulouba. Ah, Koulouba. Waouh. Ah oui, ça fait mourir. Ika nega juru sra dama juna. 97. Mohamed Walachi. Abou. Réseau de bien crédit à blague. Ça fait moment à Tao. Katara. Voilà. Donc, aïwa, ante mata tourni. Panana. Ok. Mohamed Doa. Mohamed. Voilà, réseau Kounake. Et on met nega juru sra de là. 97. 65. 97. 67, 97. 87, 67. Mohamed. Mohamed Segakan, Basiki Kolna là. Mohamed. 65. 97. 67. 87. Ok. On est 7 ko dai. Aywa, ite Djabi Dama comme yeni ngali fam. Woroderu.
Ok. Grand distributeur céréales du Mali. DDTM SA. Ok. Les moulins modernes du Mali. M3 quoi. Ok. SA. Industrie CAIS. Sola, Trabic, Transport. CTDSA. Woro de do. Awa woro bela jele sebela. Ama fongo i bonne chance. Merci. Fin du jeu concours. Maintenant, place au résultat. Abou Tassouma, awa ama ladje M3 yere ye batagi mi blakana. Ama jemu yere damnele. Awa anga tagano o nyinigali no jabi. Ok, Nyingali Kile, nga jabi chaman tumba kon la baba. Nyingali fait quelles sont les filiales du groupe Keita? Le groupe Keita a filialier Dumeouye. Voilà, tchake damba kon la. Ok. Jabi là, oui mi chi ama baba, ante fo iboala. Ouais, c'est ben 1 moulin moderne du Mali. Kile. Entre parenthèses M3. Ok. 2 GDCM. N'a femme ko GDCM. Ouais. Voilà. GDCM n'a pas femme GDCM. Bon, nya GDCM. Voilà. Dans la télé à la main, GDCM. GDCM. Ok. Voilà. Sabana. Complexe agro-pastoral et industrie. Entre parenthèses, CAESA. Maintenant, naninan là-bas, oui, Chola Trading Transport. Dans la souvenir, on va le coup CTDSA. Ok. Voilà. Abou Tassouma. Jabi qu'est-ce fait? Ouais. Voilà. Ni a tout de ka jabi. Mais hakla donala GDCM ignore là. Parce que GDCM. Ouais. Abiko au contenu masebe. Ayo masebe. Mais modo yo au jabi fanadi. Voilà. Oui, on va y de. Voilà. Donc bref, en fanabi hakla don faraka. Oh. Maintenant. Ouais. Jabi kon fleni. Mo damada ya soro. Ma cheki woleli ke baba sisuma o ma cheki na ma nani o ya soro. OK. Voilà. Ma folo mi woleli ke ka jabi nyumandi o Amadou Maba ka bo Torokorobugu. Voilà, ale ya soro. Ma flana o Yaya Konare ka bo Nyarela ka o fe no. OK. Ma sabana o ye Mohamed Lamine Doumbia, ma nani na o Awa Diallo ka bo Falaje. Ya Allah, Awa Diallo. Voilà, awa. OK. Sina ato tonu na o ma jabi. D'accord, Abou Tassouma. Aywa, akoko ni fleni nina nani de yasora la. Kosebe. Nani na mo folo jme ka weleli dona. Amadou Maba ka bo Torokorobugu ale de folo dona. On va aller sur le principe. Le vainqueur aujourd'hui, c'est Amadou Maba de Torokorobugu. Exactement. Amadou Maba ameni ni M3 mo blanyonga. Ambe aywa hakla du nyoma abu amna M3 nous fait nous 3 kana na yere jabi la nimi be se ka faraminka pour que na be se ka mo bo nyona par exemple GDCM koredi alors que M3 au Korobé au Korodira voilà fait nous bet complexe agro-pastoral bon CAESA au Korodira voilà CDTD au Korodira voilà mais GDCM au Korodira c'est ça voilà ami bitable ya nega boroti Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci a ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio